abu kurafoni ka ca fo k'a fɔ ko a ka ca kunnafoni la kumabaw la an bɛna mun bɛnnɛgɛmaw bi k'a lase limanaw ma abu i tulo dayɛlɛ dɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye mercenaire 46 ye u ka kiiribɔ mun na a dayɛlɛla kunu abu safinɛ jara ko siga t'a la jalaki talen bɛ ka maa minnu k'u sɛgɛrɛ n'o bɛ mercenaire 46 in kofɔ u ma jɔ jalaki kɔrɔ o kɛra sababu ye mun ye ko kɔni jumadon in na tɛmɛ bi kɛ ni a ye abu safinɛ jara n'o fɛnɛ bɔra ye i bɛna ye k'a fɔ ko min ye transition 2022 o kɔnɔ baara belebele minnu olu kɛra ani majɛ fɛnɛ bi yɔrɔ mun na kunnafoni sɛbɛnw kumalen don kan an na o fɛnɛ bɛnnɛgɛmaw k'o lase malidenw ma abu safinɛ jara n'o fɛnɛ bɔra ye an bɛ taa communicatif tribunal la i bɛna ye k'a fɔ ko an ka wajulikɛla mun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye taa guide Diki Madina no ko fɔra a tɛ Suala Baya Aidara ko fɔ Suala Baya Aidara Abu Safinɛ jara siga t'a la kunu a tun bɛ communiqué la Suala kun wele kun ye fɛn jumɛn ye Abu Safinɛ jara dana don o la Abu Safinɛ jara n'o fɛnɛ bɔra mun y'an ka jamana faama n'o bɛ colonel Ashimi Koyita ko fɔ belebele ye a ye fara kari bala kura ye dɛ Abu Safinɛ jara doyilakaw fɛ yen Abu Safinɛ jara suma ani ka taa fara mun ye moto sen sabanu ani fɛn caman mun ye doyilakaw Ashimi Koyita a y'u nisɔndiya Abu an n'an da don la Abu Safinɛ no o fɛnɛ bɔra ye an bɛ don min na ko bi an bɛ n'an fiyɛlɛ Sangarebugu yɛrɛ kɔnɔna la Abu Safinɛ jara nin ye maa ye bɛɛ lajɛlen k'a ma ko officier ye dɔrɔgu feerelaba ye mun ye Sangarebugu kɔnɔ an bɛ don min na ko bi tɛgɛ a taara ka da officier n'a ka jama bɛɛ lajɛlen kan o kunnafoniw bɛ yan Abu Safinɛ jara an n'an da don o la Abu hali bi kunnafoniw bɛ yan siga t'a la ko mun ye affaire mun n'a bɛ tali kɛ mercenaire 46 in ka kisa kan kunnafoni sɛbɛnw kumalen don a ka sɔgɔmada na kosɛbɛ an n'o bɛnnɛgɛmaw k'o lase limanaw ma Abu Safinɛ jara n'o fɛnɛ bɔra ye gɛlɛya o dayɛlɛla nin bara de fer ye mun ye jamana marabagaw ani kiiritigɛlakaw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ye k'a fɔ ko sariya mun n'a kun bɛ tali kɛ mun ye magistraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye sage 9 in Abu Safinɛ jara ko bolonɔ a bilala o sariya la dɛ e ko maa fila tɛ yen Abu Safinɛ jara mun ye jamana kɔni u ye sariya ta k'a fɔ ko olu kɔni siga t'a la ko dɔ bɛ fara olu ta kan o kunnafoniw bɛ yan Abu Safinɛ jara n'o fana bɔra i bɛna ye k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an ka ma cadre de parti politique n'o ko fɔra a tɛ lahajiburama ala ka ɲin'a la a t'ale teri kɔrɔ ko fɔ Abu Safinɛ jara u bɛ ka tabali k'a gosi dɛ ka ɲɛsin mun ye dabalofɛnw sɔngɔ yɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ o fana ye tabali k'a sɛbɛkɔrɔ gosi Abu an n'an da don la Abu Safinɛ jara an don na ko bi mun ye vérificateur général ye a ye tabali gosi ka sɛgɛsɛgɛli baaraw k'u bolo da a yira k'a fɔ ko an ka cakɛda dɔ bɛ yen Abu Safinɛ jara ko mun ye miliyari 7 a n'a kunkanfɛn o ɲaaminen don ye dana don u la Abu Safinɛ jara n'o fana bɔra ye an bɛ taa an da mun ye sanfɛ toli o kɔnɔ n'o ko fɔra a tɛ basketball a to o ko fɔ wa Jean-Claude Sidibe ani ka taa fara mun ye Mustafa Touré la mun ye fédération malienne de basketball a ɲɛmaaya bɛna ta ka kalifa jɔn ma bi ɲininkali to min a sigira Abu nin ye kunnafoni la kumabaw ye ni ala ma baasi wɛrɛ kɛ an bɛna nin bɛɛ lajɛlen k'a bɛnnɛgɛmaw k'a lase limanaw ma jamana kɔnɔ ka taa bila mun ye jamana ale kɔkanna la Gawusu Keyita jata an k'a ɲini an ka taa fan fɛ an ka sɔrɔ ka na kunnafoni balan k'a dayɛlɛ Abu duga o jabira an b'a yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nuru FM na 94 tɔmi murumuru duuru laseli an b'o kɛ ka bɔ jalakɔrɔ jiko ɲuman ni ale wɛrɛda la wele sira 76 33 43 03 Abu la priorité ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnfura in nin y'a bɔ ko 67 ye ka bɛn bi jumadon ma décembre kalo tile 30 san 2022 mun ye la rédaction ye nin ye olu ka fasiri ye Abu Safinɛ jara a y'a yira k'a fɔ su mun o bɛ ja siga t'a la kabi fitiri ye Abu Safinɛ jara bɔ bɛ ko o kalama an ka jamana faama n'o ko fɔra a bɛ colonel Ashimi Koyita a ba ale ko fɔ Abu Safinɛ jara mun ye dankɔrɔba in ye a ye layiru mun ta malidenw ye e ko a ti ka timɛ dɔɔni wa a ko k'an ka taa don i la Abu Safinɛ jara na an taara don i la i bɛna ye k'a fɔ ko min ye an ka jamana faama a taara suma Abu Safinɛ jara ani moto sen sabani ani fɛn caman fɛn minnu o bɛ kɛ sababu ye mansin minnu n'o bɛ kɛ sababu ye ka mun ye safinɛ ka a dilan Abu Safinɛ jara mun ye jamana faama a taara o di joyilakaw ma mun ye sɛbɛnnikɛla ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana faama miirina ni hakilinata minnu o ba a la walasa mun ye malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna la lafiya olu bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na jamana faama o ye hakilinata ye o de hukumu kɔnɔna la ka ɲɛsin a ka o hakilinata in ka a ko k'a sigi sen kan ni hakili b'a la tarata don n'o bɛnna décembre kalo tile 27 ma
anga jamana fama aka delegation bele wula abu safna jira ku kunda mu doila o mara konnala kerengal la munya aka delegation ina ibina e ka foko mu aka conseiller spécial mbe no ye colonel Asab Bajalo Touré colonel Asab Bajalo Touré abu safna jira anaka delegation bele wula ku kunda doila o mara okono sabaningala ko aku taku mute fo ye doila abu safna jira munya suma obesega di doila ka o matukumna akaja ani mamunun be ko alaka lujula ko ayu soro abu safna jira moto saba ko moto sen saba abu safna jira ko sigata la o fene diru uma sabaningala ko ako mirnata munne aklinata munne bo anga jamana fama la o de maamade be jamana ngona lakiye mali dinyi ne gelea bika bela jelembe sika gelea ka afuranga boy ka tukum na ko jamana fama asim kuita abu safna jira ko ye aklinata yi ako ni akli bala kabe doni mun kama fanga abetaka kalfa asim kuita ma asim kuita ayira ka foko musaka mumbe nanga mako fonde souveraineté abu koni ya sigi mi sigoro ma fla saba asimi ya ira ka foko ale koni meje fla ko odre ka ke deme kanyeshi mamunum be ne gele obu udala mamunum be akaja ne dabalo fondo otika soro mamunum be akaja jamana nkona la abu ne junyuma ko otika soro asimi ya ira ka foko mu ya ale ka fonde souveraineté ni ya sigi saba ko mu fla koni ko obeta odafe abu safna jira jamana fama ayo lawru munta malidonyi sigata la ko abika lawru ko ninka atime odo kum kona la bena ka foko mu ye mardi dono bena december ko klem ko an wulum vlama abu safna jira ko mu ye doila ko akun kadi ko sobe ibena ka foko anga jamana fama mu ye nyomu malo o boro o klobiduru abu safna jira ko o chamande jamana fama atarano uye sigaro mumbe na anga mako 50 kg o te klobiduru bore wa abu safna jira aninka ta framu ye couscous carton kan akaja aninka ta framu ye fen wora chaman kan abu safna jira animunye bulma fen sien saba ala kalu lay mamun soro ibena ka foko o tanin duru nyana oba ala abu munye sab manchi munno olubeke ka safne ka aglan ibena ka foko munye jamana fama atrani bela dilen ko dimuye duila kawma sabaningala ko aku mamunno olu garjike ko ni fara soro kan fen nunu soro abu safna jira akira ni sonja bayo u fanfela ula odo kum ko na la munye jamana fama ayaka conseiller spécial mbe o sabaka jamana fama kan wulika joina ka nesiri fen be abu safna jira na ba sigi sienga ka jamana kono don ku bo o gele o kono la ibena ka foko ya barem bela dire nyama ya de takadi colonel Asad Bajalo Touré colonel Asad Bajalo Touré abu ani delegation bela jelembe doila o kono yo ko foka ta mu colonel Asad Bajalo Touré ayira ka foko ni aklinata munni abole flaka ketan abu ni bara bele munni akele flaka ta ketan doila ko ne jamana fama colonel Ashim Koita ni ya akami aklina ye ka bido munna jamana fama anana fanga konta ayira ka foko sigata la mama de be abu ko be gela konna la na ale Ashim ko ni madese abe feran dabal ko sigi senga mali dem bela jele mesiga lafiya tugumuna munye anga colonel Asad Bajalo Touré ayira ka foko munye ni femunun obole flaka dini joila kawma kerangan la abu mamun be akaja ko le malu la toye munye colonel Asad Bajalo Touré ayira ka foko ka feran dabal bela jele ke minemun odilenu mani abu safna jira uka feran dabal bela jele ka minanu ka atabala abu safna jira uku aklito minanna ko sabake abeka sababu ye ka musaka ko abu safna jira ninka o furanga bo munye doila o mara kono sabaningala ko ako mamu fana bendo de Abdallah Faskoyi ibena ye ka foko ale gouverneur de la région de Dioilay abu ale fana ni sonjara kosobe ayira ka foko ni deme mun talen fle ka ale ka région ka asegranta jamana fama fe abu safna jira ko abeka sababu ye munye ka senga ninku o kele abu safna jira abeka sababu ye ka barake balia ko fana ko kele munye Abdallah Faskoyi gouverneur de la région de Douila abu safna jira ayira ka foko munye jamana fama no be colonel Ashim Koita kofo ko sigata la aklina munno obala ni mirna munno oba ala munye dugula do no be malido kofo ku deme ko sigata la ko niye belebele kele joila ka ko ni uye sabaningala ko abu safna jira ko ni sonja ko afanga ko abuana kosobe ko sabaga munye malu la toye abu safna jira ko ni sonja dan kunyo olu taye sabaningala ko akoni duna dugu kono sigata la ni madugutigi ni ma ale abu safna jira ibe jon ira la munye dugutigi ale ka kuma la sela ku mekenega no de be Suleiman kone kofo o yaira ka foko munye colonel Ashim Koita sigata la abolen flaka ni bara bele mun ke munye doila kawye abu safna jira ko abe da tarukula wa munye doila kaw ku tinya nyina ako abada ko munye jamana fama no be colonel Ashim Koita abu ko ali san keme ne ko fe ko sigata la ko Ashim ko atoko be da tarukula o sabga bara bele mun na bu ko lu sigi senga abu
safinɛ jara ko mun ye colonel Assimi Goïta ko ani foli ko o ka kan kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ la priorité ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla de ye la rédaction maaw ye Abu Ibunya o b'a la tabarikala bɛɛ ka dɔn k'a fɔ colonel Assimi Goïta aso ni dugawu de kɛ k'a dɔn k'a fɔ hakilina ɲuman minnu bɛ a la ala ka u sabati ka di ani an ma bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don ne bɛ sɛbɛn min ni o cogoya ko l'histoire de Bamako k'a dɔn k'a fɔ nin ye Elhadji Mahamadou Gaba ne ka sɛbɛn nɔ don k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali bi procédé carence militaire ivoirien a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a baaraw o bɛ sen nɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Elhadji Mahamadou Gaba la k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni a donnen filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Côte d'Ivoire cɛ kabini k'a dɔn k'a fɔ juillet kalo tile 10 san 2022 waati la min ni k'a dɔn k'a fɔ carence militaire walima k'a dɔn k'a fɔ 49 soldats ivoiriens ni olu tuna anw ka jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ n'i ye ko in ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ in kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen cɛci ye kɔbaw cɛci k'a dɔn k'a fɔ ka fɔlɔbaw fara min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ko in na a kɛra ko ye min ni a dogo tɛ diɲɛ si la kuma k'a dɔn k'a fɔ les carence militaires ivoiriens minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu minɛnen bɛ anw fɛ Bamakɔ yan a ye k'a dɔn k'a fɔ n'i ye ko in ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko in se nin waati ma bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko a sababu tɛ dɔwɛrɛ dɛ olu yɛrɛ ka masakɛ ni o ye Alassane Dramane Ouattara k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ a ka jija k'a dɔn k'a fɔ hakaja a n'a ka kolo gɛlɛya hakaja maa a bɛ se k'a fɔ Alassane k'a dɔn k'a fɔ dafasa gɛlɛya hakaja kɔrɔfɔ in an n'a fɔ o cogo la walasa a bɛ se ka faamu cogo min na Alassane Dramane Ouattara a ka fɔla kunnafonidila ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ ko in se nin waati ma k'a dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara a ka dafasa gɛlɛya de nana ni nin bɛɛ ye koyi Fatima ka fɔla a ko i k'a dɔn k'a fɔ waati min na ko a daminɛna min bɛ tali kɛ mission diplomatique la i k'a dɔn k'a fɔ o ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw ye olu baaraw caman sabatira min bɛ tali kɛ taagasegiw caman kɛra ko in nɔ i k'a dɔn k'a fɔ min kɔni hakilina min kɔni tun bɛ yen o de ye k'a fɔ kabi ko in daminɛ n'i y'a ye a sera fɔ bi ma kuntigi yɛrɛ min ni o ye Alassane Dramane Ouattara ale ma se ka jɔnko ngala fɔ nin ko in kɔnɔ koyi k'a dɔn k'a fɔ o de taara wolofɛna min ni k'a dɔn k'a fɔ kalo 6 ka se fɔ kalo 7 bayanko ma o de kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ les militaires la n'o ye carence militaire olu ka se ka to anw fɛ Bamakɔ yan sabula i ka dɔn k'a fɔ kabi waati dɔ la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana a marabaaw la olu y'a jira k'a fɔ anw ni Côte d'Ivoire cɛ min bɛ tali kɛ badenya sinjiya sigiɲɔgɔnya o bɛ anw ni Côte d'Ivoire cɛ n'i ye Côte d'Ivoire ani Mali ta k'a lajɛ maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu ye tiga kelen kelen tigakɔlɔ kelen kisɛw ye koyi sabula i ka dɔn k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ka taabolo bɛɛ ye kelen kuma i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye ko in gɛlɛyalen ka se fɔ sisan ma Alassane Dramane Ouattara ale ka kolo gɛlɛya waati tɛmɛnenw na i ka dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ka ja ka ko in k'a sama communauté internationale communauté nationale bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama k'a ka ja Mali bɛ se ka minɛ cogo min na ka don i k'a dɔn k'a fɔ sansara kɔrɔ ko in kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la u ye ko in layɛlɛ ten politikimɔgɔw ka calcul o de kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka ko in k'a tɔ gɛlɛya i k'a dɔn k'a fɔ ni a kun to mɛn anw ka Mali marabaaw ma o kun tɛ dɔwɛrɛ koyi tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ ko maa dɔ bɛ jɔ tɛ ko dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ sanba jɔ tɛ ko dɔ la a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ i k'a dɔn k'a fɔ a kun dɔra kabi waati dɔ la k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ komi ni a filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ Côte d'Ivoire kaw u jo tɛ ko in na i ka dɔn k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ u kɛn kun bɛ ka jɔnko ngala fɔ ko n'a dan kun bɛ anw ka Mali marabaaw ma i ka dɔn k'a fɔ ko in ko a kun bɛ da tile damadɔ ma siriba ka fɔ la sabula i ka dɔn k'a fɔ n'i ye Côte d'Ivoire ni Mali ta k'a lajɛ a i ka dɔn k'a fɔ furuɲɔgɔnyaw bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sigiɲɔgɔnya a bɛ yen kabi kuma jan fɛn caman de bɛ Mali ani Côte d'Ivoire cɛ kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya ko a donna nka n'a y'a sɔrɔ ko jɔnko ngala kun fɔ mɛ i ka dɔn k'a fɔ ko a kun tɛ se nɔ nka an bɛ waati min na komi bi Alassane Dramane k'a dɔn k'a fɔ nanzaraka fɔlaw ka fɛ a kun bɛ logique min kɔnɔ Alassane Dramane ko a bɔra o kɔnɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ Alassane nan'a ye k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ Mali marabaaw i k'a dɔn k'a fɔ ni saya tɛ ma toli bɛ ninnu ma kuma i k'a dɔn k'a fɔ seginkɔ Alassane a ye o boloda o de sababu la i ka dɔn k'a fɔ a jɔakɛ min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ a y'o bila teliya la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 22 la a kɛra ten k'a fɔ u kɔni nana Assimi Goïta fɛ yan a kɛra min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ani aso yɛrɛ u ye ɲɔgɔn ye o kɛra ɲɔgɔn ye sɛbɛn a bɛ n'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ a jɔakɛ a taara ni kunnafoni duman ye sabula i ka dɔn k'a fɔ o de tɛmɛnen ma tɛmɛ jɔa kun kelen kan min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka purusaw la n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka kiriw la baaraw sina ka boloda teliya la kuma i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidila olu ka fɔ la a ko de u ko i ka dɔn k'a fɔ purusa min ni a filɛ sen nɔ ye n'a ka ja i ka dɔn k'a fɔ purusa in kɔni i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a daminɛna ka ban a na laban nka k'i ka dɔn k'a fɔ
ko in ma taa ɲɛ o ɲɛ ma i bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ les 45 militaires ivoiriens i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ bila koyi sabula i ka dɔn k'a fɔ tubabuw ka fɛ la ko un mauvais arrangement vaut mieux que un bon procès o ti dɔ wɛrɛ dɛ i ka dɔn k'a fɔ an k'a lajɛ ka ko k'u dilan cogo dɔ la o ka fisa k'a fɔ ko procès a ka kɛ a kɛcogo yɛrɛ la sabula n'i ko k'i bɛ nin procès k'a tigɛ a tigɛ cogo la i ka dɔn k'a fɔ ko in ko a ti nɔgɔya a ti filɛ an ye min mɔ i ka dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ El Hadji Mahamadu Gaba ale sɛbɛn nɔ indépendant ne bɛ bolo don n bɛ bɔ ni a ye abu don jɛnya o jɛnya a sebali tɛ mun ye Abdoulaye Jara ani ka fara Umaru Bari kan nin y'olu ka fasiri ye abu i bɔlen filɛ k'i da don kibaruya mun na bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire ka mercenaires 46 kan a dogolen tɛ malidenw na k'a fɔ ko mun ye kunu n'o bɛnna alamisa don ma siga t'a la ni mercenaires 46 in abu u taara jɔ mun ye an ka kiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko kunu i bɛna ye k'a fɔ ko jalaki talen bɛ ka ni mercenaires 46 mun k'u sɛgɛrɛ u ma jɔ jalaki kɔrɔ abu ka ɲɛsi u jɔbaliya ma jalaki kɔrɔ a ye ko mun ye kiiri baaraw tɔ ko tɛmɛ tɛna kɛ n'a ye bi wa min ye fatirikɛba o de Abdoulaye Jara ani Umaru Bari indépendant kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko mun ye mercenaires 46 in abu ko kunu alamisa donya kɔni fɛ ko mun ye assise spéciale la nin bɛ kiiri bon kɛrɛnkɛrɛnlen kofɔ a kɔni sigila ninnu tɔgɔ la mun ye an ka Bamako yɛrɛ o kɔnɔ nka Abu Safinɛ Jara kibaruya mun bɛ a yira k'a fɔ ko mun ye jalaki talen bɛ ka mercenaires 46 mun k'u sɛgɛrɛ abu u ma jɔ jalaki kɔrɔ dɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa minnu o kun kɛlen bɛ ka ninnu soronnali don a bɛ t'i jɔ mun ye avocat 5 o ɲɔgɔnna la olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko olu ka client n'o bɛ mercenaires 46 in kofɔ Abu Safinɛ Jara k'u ka bila ko sabu kɛ k'u nɛtɔyɔrɔ bi k'u nɛtɔ la sini o de kumu kɔnɔ la mun ye tribunal kɔni y'a ye k'a fɔ nin ko in bɛ taabolo min kan an ka baara in bɛɛ lajɛlen tɔ bila ka bi kɔni k'u ma kɔnɔ siga t'a la ko bi Abu Safinɛ Jara ko in ko a bɛna kɛ cogo min na a tɛna dogo maliden si la sɛbɛnnikɛla mun ye Abdoulaye Jara n'o de bɛ Umaru Bari fana kofɔ abu u y'a yira k'a fɔ ko mun ye kunu i bɛna ye k'a fɔ ko nin mercenaires 46 in u donna mini bisi kɔnɔ mini bisi mun ne jɛman don Abu Safinɛ Jara vitre in bɛɛ lajɛlen o filmelen don u kunda mun ye cour d'appel de Bamako kan abu o y'a sɔrɔ mun ye an ka force spéciale malienne n'o kɔfɔra a taa an ka armée malienne kofɔ wa Abu Safinɛ Jara olu caman den tugulen b'u kɔ mun ye cour d'appel de Bamako Abu Safinɛ Jara k'a bɛɛ lajɛlen k'a lamunumunu lakanabaaw fɛ abu maa tɛ don maa ti bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko waati mun na ko maa ninnu kɔni n'o bɛ mercenaires 46 in kofɔ u donna waati mun na cour d'appel de Bamako ale kuru kɔnɔ abu u y'u kunda mun ye Salim yɛrɛ bɛ ne kiiriw ko kɔn ka ɲɛnabɔ o sali kɔnɔ abu u y'u kunda yen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin assise spéciale in jateminɛ k'a lajɛ abu ko a kɛra huis clos ye koyi o b'a yira k'a fɔ ko sira ma di bɛɛ ma bɛɛ ka don maa minnu donna kɛnɛ in kan abu jalaki talen bɛ ka maa minnu k'u sɛgɛrɛ an'u ka avocat ani kiiritigɛlamaw olu dɔrɔn de tun bɛ mun ye sali in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye kunun tile fɔlɔ abu a kɔrɔfɔ ko a cayara kosɛbɛ ko sabu kɛ maa minnu bɛ ta n'o bɛ mercenaires 46 in kofɔ jalaki mun talen bɛ k'u sɛgɛrɛ i bɛna ye k'a fɔ ko Mali kiiri bon maaw y'u da don o la k'o sɛgɛsɛgɛ k'o ɲɛfɔ u ɲɛna a jalakiw ka ca kosɛbɛ abu mun ye crime association des malfaiteurs attentat et complot contre le gouvernement abu ninnu bɛɛ lajɛlen ye jalaki ye jalaki mun na a torila kiiri bunakun ale kɛnɛ kan maa min fa i yɛrɛ fa sɛbɛnnikɛla ko a ko waati mun na mun ye an ka Mali kiiribonw ye u ye mun ye jalaki mun talen bɛ ka mercenaires 46 in k'u sɛgɛrɛ u y'u da don o jalakiw la k'o bugunatigiya k'o da u tulo kan a ko kibaruya ko o sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko maa fɔlɔ mun o taara jɔ mun ye an ka kiiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ Abu Safinɛ Jara k'ale kɔni y'a yira la k'a fɔ ko ale nɔ tɛ jalaki mun n'o talen bɛ k'ale sɛgɛrɛ ne tan abu ko ale nɔ t'o le bi ko ale nɔ t'o sini maa fɔlɔ mun o jɔra mun ye an ka kiiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ Bari yɛrɛ kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ale ye nin kɔrɔfɔ in ka a sɛlɛ ale y'a yira k'a fɔ ko waati mun na enquête préliminaire n'o baaraw bɛ sigi sen kan ale ye kɔrɔfɔkan mun fɔ k'ale b'o kɔrɔfɔkan de kan ale y'a yira k'a fɔ ko ale ye armée régulière ivoirienne ye ko Côte d'Ivoire sɔrɔsiya ale ye wa siga t'a la ko a nalen no jɛkulu dɔ de tɔgɔ la abu n'an ko ma ko élément national de soutien NSA ko ale nalen no olu tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sɛbɛnfura mun n'o kun b'an ka kiiribɔ maaw ɲɛkɔrɔ kunu u kun kɛlen bɛ ka jalaki mun ta ka maa ninnu k'u sɛgɛrɛ a ko an ka segin dɔɔni a ko ni hakili b'a la mun ye juillet kalo tile 10 san 2022 ni mercenaires 46 ye abu muso 3 ani ka taa fara mun ye baluku kwalen maa 46 kan olu nana shell an ka aéroport international Modibo Keita a kɔnɔ a yira k'a fɔ ko mun ye nin sɔrɔsi ninnu ko u bɔra Côte d'Ivoire jamana la Abu Safinɛ Jara ka sɔrɔ ka na shell an ka aéroport international Modibo Keita a kɔnɔ a ko mun ye nin sɔrɔsi ninnu i bɛna ye k'a fɔ ko maa minnu o kun kɛlen bɛ k'u bɛɛ lajɛlen ɲɛ minɛ
o du bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye wa o de lieutenant Kwasi Adama Sani lieutenant Kwasi Adama Sani abu ale Côte d'Ivoire jalatigiba ye k'i bɛna ye k'a fɔ ko ale de kun kɛlen bɛ ka ni maa ninnu k'u ɲɛminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye sɛgɛsɛgɛliba yɔrɔ nana boloda an ka aéroport international Modibo Keita la a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu u donna ni sɛbɛnfura minnu ye Abu Safunɛ Jara sɛbɛnfura ninnu majɛ caman ko o ba a kɔnɔ wa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sɛbɛnfura ninnu u dafalen tɛ Abu Safunɛ Jara a ko mun ye ni maa 46 ye ni hakili b'a la doni mun kama o bɛna 49 i hakili b'a la doni mun na o bɛna Shell an ka aéroport international Modibo Keita ale kɔnɔ Abu eri kelen o kɔfɛ ko mun ye pankuru belebele dɔ fɛnɛ ko o nana a disi da an ka aéroport international la o pankuru ko ye Ikranikaw ta ye Abu Safunɛ Jara a yira k'a fɔ ko o falen tɛntɛntɛ marifa minnu na a bɛ dugu yɛrɛ k'a ci pawu marifa minnu n'a bɛ dugu yɛrɛ k'a wuli an ko mun ma ko armée de guerre Abu Safunɛ Jara o pankuru ko o dara maa ninnu sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko sɛgɛsɛgɛli baaraw ko o nana boloda a yira k'a fɔ ko mun ye maa 49 fɔlɔ mun olu nana pankuru mun o tugulen fili kɔni ye Abu siga t'a la ko pankuru in ko a bɛ ni maa 49 ko Abu u nɔfɛ wa u n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko o wagati bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko an ka jamana marabaaw ye wulikajɔ ni k'o bila sen kan maa ninnu ka sɛgɛsɛgɛli baaraw k'u bolo da passeport minnu b'u bolo a ko n'i ye passeport ninnu jateminɛ k'a lajɛ a bɛ dɔw ta ka ko mansɔnw a bɛ dɔw ta ka ko menuisiers a bɛ dɔw ta ka ko ekɔlidenw a bɛ dɔw ta ka ko tobilikɛla an ka jamana marabagaw y'a jira k'a fɔ a donni kama ko nin ye fɛn mun ye fɛn kɔni a jɛlen tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ nin mercenaires 49 in a donni kama u y'a jira k'a fɔ ko olu nalen don lakana de la an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye alimanw ka société min bɛ n'an kama Compagnie Sahel Aviation Service ko olu nalen don o lakanali de kama o mun ye o société in yɛrɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ n'o bɛ Sahel Aviation Service kofɔ olu ka jabala o bɛ an ka aéroport international Modibo Keita ale kɔnɔ Abu Safunɛ Jara an ka jamana marabaaw kamana gana olu y'a jira k'a fɔ aw bɛ se ka bɔ min ye jamana wɛrɛ la cogo di kana sira tɛ an ka jamana kɔnɔ la a bɔra jamana mun na olu ma anw ladɔnniya a bɛ ka na mun ye cakɛda mun tɔgɔ la olu ma anw ladɔnniya Abu Safunɛ Jara an ka jamana marabagaw ye jalaki ta ka ni mercenaires 49 in a donni kama ni k'u sɛgɛrɛ o sabu kɛ u y'u bolo da sariya mun kan Abu Safunɛ Jara o sariya de b'a jira k'a fɔ ko ninnu ni mercenaires don u siga t'a la ko mercenaires don Abu Safunɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maramafɛn minnu tun bɛ ninnu bolo ko kɛlɛkɛ maramafɛnw yɛrɛ kun don koyi Abu Safunɛ Jara an ka jamana marabagaw a donni kama u kamana gana sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye kɔrɔfɔ ye a sɛbɛkɔrɔ cayara i bɛna ye k'a fɔ a donni kama maa minnu bɛ a ka diya ko le Côte d'Ivoire marabagaw ye u y'a jira k'a fɔ ko olu tɛ nin ko in kalama tile damadɔ o kɔfɛ u tilala ka n'a jira k'a fɔ ko olu bɛ nin ko in kalama Abu Safunɛ Jara mun ye diplomatie mun bɛ an ka jamana in kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko olu tɛ nin ko in kɔni ko olu ta a kalama k'a fɔ ko nin commando ninnu bɛ ka nalen an ka jamana kɔnɔ Abu Safunɛ Jara k'olu tɛ foyi kalama a ko la a ko mun ye ko in bɔ ka bin ko a sɛbɛkɔrɔ cayara mun ye ta ka bin a cayara Abu Safunɛ Jara ko CEDEAO yɛrɛ sɔrɔla maa dɔ bɛ yen n'an k'a ma ko Samuel Pujugu ale ye cakɛda min yɛrɛ bɛ yen n'u k'a ma ko Compagnie Sahel Aviation Service ale y'o ɲɛmaa dangan ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ mun ye enquête préliminaire waati ale ko nin kɔrɔfɔ mun na a bɛ ka fɔ tan k'a ɲɛsin nin mercenaires 49 in ma Abu Safunɛ Jara ko in ko a ye olu kamana kan o y'a jira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi ko nin ye nin maa ninnu na ko 9 de an ka jamana kɔnɔ nka siga t'a la maa ninnu tun bɛ na la cogo min na ka kɔrɔ waati tɛmɛnenw na Abu Safunɛ Jara ko majɛ belebele o ye o la koyi i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Samuel Pujugu ale y'o kɔrɔfɔ k'o sɛlɛ mun ye ale ye directeur général adjoint de la Compagnie Sahel Aviation Service Abu Safunɛ Jara o directeur adjoint ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye majɛw yera sen nata la o sabu kɛ waati tɛmɛnenw na ni maa ninnu tun bɛ na an ka jamana kɔnɔ o tun kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ Abu ko sen na ko u ma tɛmɛ o sira fɛ o b'a jira k'a fɔ ko min ye majɛ caman kɔni ko a yera a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ siga kɔni t'a la mun ye nin maa 49 in ko n'u jɔlen an ka kiribɔ maaw ɲɛkɔrɔ Abu kɔni y'a jira k'a fɔ ko jalaki mun talen bɛ k'olu sɛgɛrɛ kan siga t'a la ko u ma jɛn a ye o de kun kɔnɔ la mun ye an ka kiribɔ maaw olu ko n'a ko in mɛ nin bolo la an ka ko in kɔni ka a bɛɛ lajɛlen bila bi la bi na a ko kɛra cogo min na Abu o tɛna dogo malidenw na sɛbɛnnikɛla ko a ko audience mun o bɛna kɛ bi jumadon in na Abu Safunɛ Jara k'o bɛ kɛ sababu ye nin maa 46 in n'o bɛ mercenaires 46 in u ka ko yɛrɛ ko a kisa ko a na dɔn Abu Safunɛ Jara nka siga kɔni tɛ fɛn mun na mun ye Côte d'Ivoire ka délégation mun o bɔra an ka jamana kɔnɔ mun ye dɔgɔkun tɛmɛnen na n'an ka jamana faamaw kɔni siga t'a la u bɛnna fɛn dɔ kɔni o kan o sabu kɛ maa mun o kun bɛ k'u ɲɛminɛ n'o de bɛ Fort Yasin bɛɛ ka cidenw kofɔ Robert Disse Abu Safunɛ Jara ko ale ye wulikajɔ k'o bila sen kan walasa mun ye an ka jamana faamaw ani Côte d'Ivoire jamana marabagaw
marabagaw u bɛ se ka bɛn kan kelen kan cogo min na sɛbɛnnikɛla kɔni ko an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko ni maa minnu filɛ n'o bɛ mercenaire 49 ani 6 tɔ in kofɔ a b'o ko don n'a nataw la hali a tɛna janya koyi k'u tɛ sɔn ka to u ka fasow la wa n'o bɛ u bɔra kofɔ u bɛna taa u la nafolo kɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indépendant kɔnɔ Abdoulaye Jara ani Umaru Bari nka ko kunun Abu Safinɛ Jara k'u ma jɔ jalaki kɔrɔ dɛ ma don u ma jɔ a kɔrɔ dɛ n'a ko gɛlɛya bilen sa e de la ka mercenaire jɔtɔ y'a ka jalaki kɔrɔ a y'o kɔni o tɛ kɛ mɛ i y'o ye kuma an t'a to tan k'a to tan wa mercenaire bɛ fara ka sara a tɛ jɔ jalaki kɔrɔ buru da kan na de a tɛ non a tɛ jɔ jalaki kɔrɔ o tɛ a texte kɔnɔ ayi o t'a texte kɔnɔ n'i donna a kɔnɔ subatɔn min don n'i donna a kɔnɔ fɛɛrɛ kɔni bɛ se ka don k'a ye nin ye ko don kɔmɔnɔ bɛ yen bɔ kɔmɔnɔ tɛ awɔ o y'a bamanankan ye o de don wa ko in bɛ ten de nka an bɛ mun fɔ Abu ka ɲɛsin mercenaire 49 in ka kisa ma Abu an ka jamana marabagaw an b'a f'u ɲɛna k'u hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ ko sabu kɛ mun ye Alassane Abu Safinɛ Jara Alassane man ɲi a dɔw man ɲi dɛ ni Alassane kɔni kelen ka a sunsuro maa o maa ye Abu Safinɛ Jara siran dɛ siran a bɛ siran kosɛbɛ i bɛ siran an bɛ dugawu de kɛ Ala ka an don a kale dugu la i bolo don an ka taa bere ka ka fɔ bamananw b'a fɔ ko ɲɔ susula fila n'a y'a kamankɔrɔla don ɲɔ tɛ jɛ a tɛ jɛ dɔw la ɲɔ o jɛtɔ tɛ a tɛ jɛ o mɛ n bolo don k'a dɔn k'a fɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni u cogoya ko lɛnipana ka kɛ ni u ka bi bɔli ye min ni k'a dɔn k'a fɔ bɔ ko 5623 u ko di de lɛnipana i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ barre de fer la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ misikili yira e ko o tɛ ka don k'a dɔn k'a fɔ pouvoir exécutif ani k'a dɔn k'a fɔ pouvoir judiciaire ni ɲɔgɔn cɛ munna o ma ɲinɛ olu ka kɛlɛ ma ɲinɛ olu ka kɛlɛ hɛrɛ t'o la dɛ Abu hɛrɛ t'o la dɛ Musa Sayon Kamara sɛbɛnnikɛla a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali gouvernement la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye conseil des ministres dɔ kɛ kɔsa in na e k'a dɔn k'a fɔ conseil des ministres in senfɛ magistrat ye k'a dɔn k'a fɔ olu ka wuli ka jɔ min k'a dɔn k'a fɔ ni u tun ye ka dɔ fara u ka retraite si kan a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Mali conseil des ministres gouvernement ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye décision ta koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na hali a ma mɛn kosɛbɛ cour constitutionnelle k'a dɔn k'a fɔ u ye arrêt dɔ kɛ olu ka arrêt in kɔnɔna na olu y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ magistrat olu ka dɔ fara si kan k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko sariya dɔ min ni ani sariyaw tɛ taa ni ɲɔgɔn ye k'a dɔn k'a fɔ cour constitutionnelle k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye loi u y'a rejeté carrément min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ o ma tɛmɛ don damadɔ kan k'a dɔn k'a fɔ mercredi don araba don n'o bɛnna k'a dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 28 tɛmɛnen ma conseil des ministres k'a dɔn k'a fɔ o kumaw dugusɛjɛ conseil des ministres min ni o kɛra a ye k'a dɔn k'a fɔ ko jamanakuntigi a ye décret bɔ koyi dɔ fara ko in gɛlɛyara ko in gɛlɛyalen an ɲɛna ko cour constitutionnelle y'a da ye ja fɛn m'o ni sanjɛ ko in gɛlɛyara ko a gɛlɛyalen don dɛ kosɛbɛ ayiwa an ka taa Musa Sayon Kamara indépendant kɔnɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ projet de loi min ni k'a dɔn k'a fɔ o bɔra kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ projet d'ordonnance min ni k'a dɔn k'a fɔ o bɛ tali kɛ magistrat olu ka statut kan magistrat k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka bila minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ cogo min na a ka jan k'a dɔn k'a fɔ magistrat dɔw bɛ yen olu y'a ɲini kabini waati dɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ dɔ ka se ka fara u ka retraite a si kan cogo min na o de kɛra sababu ye wulikajɔ sɛbɛn nana boloda syndicat fila fɛ syndicat min ni o ye SAM ye ani k'a dɔn k'a fɔ STILMA olu nana wulikajɔ k'a sɛbɛn boloda an bɛ waati min na komi bi olu ye plainte tigɛ ka taa k'a dɔn k'a fɔ cour constitutionnelle la cour constitutionnelle kɔni ye jaabi bɔ k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ sebaya a bɛ ta ka di k'a dɔn k'a fɔ syndicat fila in ma kosɛbɛ bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ SAM ani STILMA la SAM ani STILMA a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni tun ye tɛgɛrɛfɔ daminɛ koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra u ɲɛna k'a fɔ ko u gɛnna o dun gagnent kun bɛ koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ k'a d'a ka cour constitutionnelle k'a dɔn k'a fɔ o ye jaabi min bɔ o b'a jira k'a fɔ SAM ani STILMA ko olu ye sebaya sɔrɔ kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ arabadenw tɛmɛnen na an kɔrɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ conseil des ministres min ni o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ministre ka lajɛrɛba min bɛ kɛ diɲɛ araba o araba o de sɛbɛn k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi a n'a ka gouvernement a k'u ye décision kura ta koyi min bɛ tali kɛ dɔ fara n kan in kan ko olu ko k'a bɛ kɛ a bɛ kɛ a bɔ san 5 ayi bon n m'a kɛ 5 ye bilen san 3 u y'a ko ya ayiwa
min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi conseil des ministres sévère min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ âge de la retraite magistrat u cɔla a i k'a dɔn k'a fɔ ko san 3 farala a kan tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ u ka laɲini tun ye san 5 ye i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni y'a lajɛ ka filenbiri filen kɔnɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ san 3 u y'o ta ka fara u kan kuma i k'a dɔn k'a fɔ o b'a jira ko san 68 i k'a dɔn k'a fɔ u na taa retraite la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ magistrat la i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena président minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ président minnu bɛ tribunal la ani k'a dɔn k'a fɔ procureur général ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ cour suprême ma olu bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ san 60 ani san 8 i k'a dɔn k'a fɔ ko o de na fara u si bɛ se fɔ o ma walasa u ka taa retraite la san 3 ɲɔgɔnko o faral'u kan filɛ ka fara u kan a bɔra 5 la ka kɛ 3 ye a kɛra ayiwa an ka taa a bɔra 5 la k'a kɛ 3 an ka taa a yirala k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ nin min kɛlen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dɔɔnin ka fara ninnu ka retraite kan a bɛ sɔrɔ min fɛ ko a dabɔra kama walasa i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni espérance bɛ u la a y'a sɔrɔ k'a fɔ k'u si janfalen bɛ kiriko o bunakun kan olu bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ kɔmɔw labɛn cogo min na kɔmɔw bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ espérance dɔɔnin sɔrɔ olu senkɔrɔ walasa u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu tɛ i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛyɔrɔ min ni o bɛ cour suprême cɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ wele ko jurisprudence i k'a dɔn k'a fɔ ko ni maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen senkɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin cakɛda in na dɔw nataw la kiiritigɛ sira min bɛ wele ko jurisprudence o gɛlɛya a bɛ se ka don a la o de sababu la i ka dɔn k'a fɔ magistrat k'u y'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na dɔ ka se ka fara olu ka retraite kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛna u kɔfɛ formation ɲuman bɛ se ka kɛ olu kun cogo min na olu bɛ se ka kalan jolen sɔrɔ cogo min na a kɔni yirala k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi parce que ale ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ loi min ni a talen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ a passera CNT mɔgɔw fɛ décembre kalo tile 15 san 2022 la i k'a dɔn k'a fɔ CNT mɔgɔw olu kɔni ko olu ye loi u ye a passé loi in tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko mankan de nana don a la nka bɛ waati min na komi bi Asibi Goyita i k'a dɔn k'a fɔ ani gouvernement conseil des ministres laban min ni o kɛra arabadon an kɔrɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko décret min ni o talen filɛ nin ye kɔni di tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ san 3 baɲanko i k'a dɔn k'a fɔ ko u na fara magistrat u ka retraite kan san 55 i k'a dɔn k'a fɔ a nati jɔ fɔ san 58 na 58 wa 68 don 68 sabe 68 a bɔra 65 la ka na 65 ani 68 ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'a ma syndicat fila min bɛ yen ni o ye magistrat ka syndicat n'o ye SAM ani SILMA ye o y'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in sababu la olu tun ye grève yɛrɛ boloda koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ tile 5 grève u y'o kɛ novembre kalo tile 25 i k'a dɔn k'a fɔ ka taa bila décembre kalo tile 5 la olu tun ye i k'a dɔn k'a fɔ grève ka a lasago ye an bɛ waati min na komi bi nin décret kura min ni a talen filɛ nin ye a ka ja ka san 3 fara i k'a dɔn k'a fɔ nin retraite kan yali i k'a dɔn k'a fɔ magistrat u na jɛ ni a ye wa magistrat ma jɛ ni a ye ko don nataw la ko tɛna kɛ barre de fer ye n'o ye k'a dɔn k'a fɔ barre de fer entre le gouvernement n'o ye k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ani k'a dɔn k'a fɔ magistrat ni ɲɔgɔn cɛ kiiritigɛlakaw ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko an k'an sigi ka nin ko in lajɛ dɔɔnin dɔw nataw la min mana bɔ a la ko u n'o lase jama ma siga t'a la ani min i k'a dɔn k'a fɔ l'indépendant kɔnɔ Musa San Kamara ale ka sɛbɛn abu ne bɛ nugumɛ k'an bolo maa kari ka don soir de Bamako n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Laya Jara abu Laya Kumara a bɛɛ n'a ta mun ye maa kungo 10 o ka kusa ni kungotigi ye a ko k'an ka taa mun ye tribunal de grande instance de la commune Kati abu n'an taara ye i bɛna ye k'a fɔ ko an ka wajulikɛla mun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnla mun ye alisilamɛya a jɛrɛjɛkulu mun bɛ yen n'an ka ma Ikimal Dinɛ olu ka kuma lasela o tɛ wa n'o ko fɔra a bɛ Suala Bayaya Aidara a b'a ale ko fɔ abu kunu commune Kati o tribunal la siga t'a la maaw kɔni balila ka Suala Bayaya Aidara k'a ye sɛbɛnnikɛla ko n'o de bɛ Laya Jara ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko kunu nin kuma in a sɛbɛkɔrɔ cayara abu ni yɛlɛla an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ abu kuma in a sɛbɛkɔrɔ cayara o de kumu kɔnɔ la ko in yɛrɛ ko a kɛra cogo di mun ye Laya Jara ye a y'a jira k'a fɔ ko envers dɔ de kɔni o tɛmɛna Suala Bayaya Aidara ani maliden dɔ cɛ maliden mun na a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ États-Unis n'o bɛ l'Amérique kɔfɔ zɔtɔ tɛ wa i bɛna ye k'a fɔ ko envers dɔ tɛmɛna Suala Bayaya Aidara n'o cɛ abu envers in bɛ tali kɛ fɛn jumɛn de kan envers in bɛ tali kɛ mobili ko de kan mobili mun na a valeur bɛ ti jɔ CFA wari miliyɔn 32 la abu Safinɛ Jara mun ye sɛbɛnnikɛla ye a y'a jira k'a fɔ waati mun na nin cɛ kɔfɔlen n'o bɛ Mahamadu
Sise kofɔ Mahamadu Sise ye maliden ye maliden mun n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ États-Unis zɔtɔ o kɔnɔna ma Mahamadu Sise bɛ fɛn mun dɔn Abu Safinɛ Jara o de ye mobili feere a y'o dɔn fɔ k'o dɔnna kari sɛbɛnnikɛla ko a ko waati mun na mun ye an ka Suala Baya Haidara ye a ye dakabana mobili dɔ kɔni ye Mahamadu Sise bolo Suala Baya Haidara ko nin mobili in kɔni ko a ka d'ale kosɛbɛ o yɔrɔnin bɛɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Mahamadu Sise ale ka baara bɛnnen don mobili feere de ma a y'a yira Suala Baya Haidara la k'a fɔ ko mobili in kɔni ko a bɛ sugu bulon o kɔnɔ Suala Baya ko a ko mobili in sɔngɔ ko a bɛ bɛn joli ma mun ye Mahamadu Sise a ko $32,000 Suala ko o ko ka nɔgɔ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ Suala Baya Haidara a y'a yira k'a fɔ ko min ye terrain dɔ ko o b'ale bolo terrain fɔlɔ in ko o valeur bɛ t'i jɔ $12,000 ɲɔgɔnna la Abu terrain filanan ko o valeur bɛ t'i jɔ $20,000 na n'i y'o fara ɲɔgɔn kan $32,000 tɛ wa Abu Safinɛ Jara mobili a ma san ka ban wa sɛbɛnnikɛla ko bɛn kɛra o kɔni kan sɛbɛnnikɛla ko a ko waati mun na bɛn kɛra o kan mun ye Mahamadu Sise ale fana ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ Bamakɔ yan o de bɛ ka ciw k'o ɲɛnabɔ ale ni Suala ni ɲɔgɔn cɛ u ye wuli ka jɔ ni ka cɛsiri k'o bila sen kan Suala filɛ ka terrain minnu k'o kofɔ tan Abu Safinɛ Jara an ka taa ɲɛda terrain ninnu kan k'a sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛɲini k'a dɔn Abu Safinɛ Jara terrain fɔlɔ mun n'o o valeur bɛ taa jɔ $12,000 la i bɛna ye k'a fɔ ko majɛma y'o la koyi o sabu kɛ o terrain siga foyi t'a a la Abu Safinɛ Jara o dakɛɲɛnen don nka Abu Safinɛ Jara terrain mun bɛ yen ni gɛlɛya yɛrɛ nana ye o kɔnɔna la terrain mun n'o o valeur bɛ taa jɔ $20,000 o la Abu Safinɛ Jara a nana ye k'a fɔ ko ja ko permis fo permis ko o bɔlen don o la Abu gabu waati mun na bɛna ye k'a fɔ ko Sise ye maliden don a sigiyɔrɔ bɛnlen bɛ États-Unis ale ka ciden mun n'o bɛ Bamakɔ u ye wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan walasa u ni Suala Baya Haidara u bɛ se ka bɛn ko in na cogo min na u bɛ se ka kisi cogo min na kiiri bunakun o kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko i bɛna ye k'a fɔ ko bɔgabin ko a sɛbɛkɔrɔ cayara o sabu ka mun ye Sise ale ko nin tɛ se ka faamuya cogo si la mun ye terrain a valeur $20,000 Abu Safinɛ Jara o terrain ne ka taa sɔrɔ mun ye faux permis bɔ o la wa Abu Safinɛ Jara mun ye terrain in fɛnɛ ye ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko a bɛ maa wɛrɛ tɔgɔ la o ye fɛn ye fɛn mun n'a ye Sise ka kɔngana gan sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ kɔni ko o kɛra cɛsiriw kɛra walasa ninnu bɛ se ka bɛn kan kelen kan cogo min na nka o n'a ta bɛɛ Abu Safinɛ Jara ko bɛn ma kɛ a la o de hukumu kɔnɔna la u ye ɲɔgɔn sulusa la ka taa mun ye communiqué ale tribunal la sɛbɛnnikɛla ko a ko waati mun na k'u sera communiqué tribunal la bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ta ɲɛfɔ olu yɛrɛ fana ye fɛɛrɛ dabali kɛ mun ye Suala Baya Haidara u bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min na a k'a fɛlata k'o lafɔ nka mun ye Suala Baya Haidara belebele ko a ma sɔrɔ nɛgɛjuru o la sɛbɛnnikɛla ko a ko kibaruyaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye Suala Baya Haidara ani mun ye Sise ni maliden don n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ États-Unis a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Mali kɔni na a bɛ n'a fɔ u ni Suala Baya Haidara o kɔni bɛnna fɔ la don nataw la Abu Safinɛ Jara na a ko n'a a tigɛra cogo min na a na da malidenw tulo kan nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye Suwa de Bamako ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Laya Jara Abu i bonya o b'a la an ta sugu kɔnɔ ka na Gawusu ka tɔn min murumuru duuru an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji ko ɲuman ni ale wɔrɛda la o waati kelen na mun ye Ala ka hinɛ Alhaji Mohamed Jalo la a ka kalanden dɔ de bɛ Bayaku Jalo ko fɔ Jalo Mori an bɛ foli ta ni ka n'a ka denbaya sigira nin waati na Surakabugu kɔnɔna la n'an y'ale fo badabada foli an b'a ta ni ka ɲɛsin Samu Kulubali ma n'an bɛɛ lajɛlen kama ko Ala tile dankɔrɔba in a bɛ ka namɛ Jalakɔrɔji kɔnɔna la an b'a fɔ a ɲɛna ko a Kulubali Abu hali bi présentement ma an bɛ taa i bolo kari ka don teliya la bɛɛ ka dɔn k'a fɔ bamananw b'a fɔ ko kɔnɔ faralen k'a dɔn k'a fɔ ko mako tɛ ɲinan sumanw ɲa a mago t'a la dɛ a mago foyi t'a la a mago foyi t'a la kɔnɔ faralen bɛ o mago foyi t'a la o tɛ sumanw ka ɲa la dɛ ayi siga t'a la Toguna ale ka sɛbɛn don Toguna ko di Toguna Tarawele a ko i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ bureau la minnu ko de i k'a dɔn k'a fɔ da dumuni fɛnw k'a dɔn k'a fɔ da dumuni fɛnw i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi olu bureau bɛ ka sɛbɛ yɛlɛ kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ cadre des partis politiques i k'a dɔn k'a fɔ cadre des partis politiques pour le retour à l'ordre constitutionnel kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu u b'a ɲini Mali gouvernement fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ teliya la walasa i k'a dɔn k'a fɔ jamana denw lafiya a bɛ se ka sabati cogo min na ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ Toguna a ko i k'a dɔn k'a fɔ kabi waati jan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛya la ko a kɛn bɛ ka suma tigɛ ka bɔ malidenw ɲɛ kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maliden de ka jɔ a bi min n'i k'a dɔn k'a fɔ dumuni saba min ni a bɛ dun anw ka jamana in kɔnɔ k'a daminɛ sɔgɔmadafɛ dumuni na n'an ko daraka surafana ani tilelafana a k'a dɔn k'a fɔ ko nin saba sɔrɔli a sɛbɛ gwɛlɛyali mɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fasiri ba la a ko i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ko yɛrɛ t'a bɛn
bɛɛ dɛ wari min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ kɛ sababu ye ka i k'a dɔn k'a fɔ ka da dumunifɛnw san wari yɛrɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko o fana tununi bɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ baara kɛko juguya ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ directoire du cadre des partis politiques et des regroupements des partis pour le retour à l'ordre constitutionnel. Il y a donc à fond nié et jere jekuluye ni ka donc à fond o be parti politique ko fo du fora men nyanga ko fere ni dabali bela jele ka tige mi woni ku ka donc à fond retour à l'ordre constitutionnel o baro ka se ka bolo da to nunu ngoni ka donc à fond ko ku ye nyanye bado ke nyanye gonna na ka donc à fond politique ko temene ngora ko fe ay ka donc à fond ko yu soni sigi feminga ko de ka donc à fond ko gola abe jamani kono ko mi be talge ka donc à fond jere jokulina yeni na jere banke ka do ka fo mi ni ka do ka fo akra mercredi do ko ni araba do décembre kalo le mois ani chekin san 2020 akra ka do ka fo ni parti à siège là oui APR action républicaine pour le progrès action ARP action républicaine pour le progrès na nyama ya be ka do fo docteur Morbo Soare bolo docteur Morbo Soare ka do ka fo ale de akoy nyama ya ame wati na ko bi ka fo la ko cadre ka do ka fo ka la jere zebe nous ngoni pour you soni sigi fe min ka kosebe de ka do ka fo ame wati na ko bi la cherté de la vie no ye ka do ka fo jere asabe golale me o ye chen ka ki ka do ka fo ko bolo fa be nyini ga e mali tama sabla ka do ka fo nu nga conférence de presse là ba mi ni agara ay ka do ka fo ko u ba fa ka jalaki ta wal ma ka do ka fo ye jalaki yere ta boy ka do ka fo ka mau ka ku segre kerenge na mali gwerma ma mun be ka do ka fo ni ye fa ndara ki ken wati la ba ina kerenge na fa ndara ki mi ni o kere ka do ka fo ni ya shinya flana mi ni ka do ka fo akra me kalo le mois ani nani en 2021 ay ka do ka fo ko o kera sababu ka gola ka do on ka jamani akono nu bi ka do ka fo ni ye mali gola ka bi ka laje gola bi talge ka do ka fo soro ko o buna kunga gola fangele be o fana be talge ka do ka fo adamadeyo ni adamadeya tabolo ere ka no be wole ku ka do ka fo le social ani ka do ka fo la kana balia nu ye gola bele nu ni u be jamani kono go ka me wati me ko be cadre mo nu wole ku ka do ka fo ame wati me ko be ka do ka fo ko ni doti ka fara gela ka do be ka fara aka an ga jamani kono mai ka do ka fo nu ga la jere zebe ko soirée akui ka do ka fo ame wati me ko be ka do ka fo morbo soirée ka do ka fo akui ka do ka fo ame wati me ko be agola abe jamani kono ka so ke ka do ka fo da minute bon yi o sababu la ka do ka fo ka president no o Morbo Soumare akui ka do ka fo ko ni jamani ta halaje ni me targe ka do ka fo Senegal ko la ka do ka fo ko o manya kosobe sabule ka do ka fo ni ya ta halaje engrais o dona jamani kono ga mi me targe engrais so la ko masega sa ka do ka fo Senegal fe o bela dele kara sababu ye mi ba to ka fo ko da du ni fon u sebe gelara no bore akui ka do ka fo ko ni jamani a yoro do be ngere ka do ka fo nyono mara ba jangara ka ta se bangasuma ka do ka fo ko ni yoro ta ka lajɛ walima ka do ka fɔ o sumaw ta ka lajɛ ka do ka fɔ badu walima rebelle ko ka tasuma don o la bɛɛ lajɛlen ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn ye min ni a bɛ na ni gɛlɛya ye o ma k'i ka dɔn fɔ fanga kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na olu bɛ se ka bali cogo min na Morbo ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ni o bɔra yen an bɛ waati min komi bi i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana a gɛlɛyalen bɛ financement i k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ sɔrɔ bilen anw ka jamana i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni don tɛmɛnenw na ni olu tun bɛ dɛmɛ ani dɛmɛ ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka anw ka jamana to a ɲɛ ka i ka dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ye sababu ye minnu ni a kɛmɛ sababu ka gɛlɛya ka don a jamana kɔnɔ koyi kuma k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ Morbo Soumare a ko min bɛ tɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ ni anw ka jamana in ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a sɔrɔ a bɛ ka jigin dɔɔni dɔɔni sabula k'a dɔn k'a fɔ o jiginni o ti dɔwɛrɛ o ye dɛmɛbaa jɛkulu ko ye n'o fana bɔra yen min bɛ tɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ a dépense bɛ ka yɛlɛ cogo min a bɛ ka yɛlɛ ten sabula k'a dɔn k'a fɔ cakɛda dɔw bɛ yen walima k'a dɔn k'a fɔ institution dɔw bɛ jamana in kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔ yɛrɛ ka sigi k'a dɔn k'a fɔ présidence yɛrɛ kan dɛ sabula k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye dépense ta k'a lajɛ walima k'a dɔn présidence min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ présidence la 5 milliards miliyari 5 ko de farala k'a dɔn k'a fɔ o budget kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ni k'a dɔn k'a fɔ a kɛra sababu ye ka jamana k'a gɛlɛya Morbo Soumare a k'i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi jamana gouvernement u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ teliya la walasa k'a dɔn k'a fɔ fura bɛ se ka sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ da dumunifɛnw olu gɛlɛya ko la cogo min na k'a dɔn k'a fɔ foli ni tanu k'u y'a ta ka cour constitutionnelle mɔɔw sɛgɛrɛ sabula k'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na olu ye k'a dɔn k'a fɔ verdict min bɔ k'o bi tadali sabula k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ
bɛ n'olu si tɛmɛ bɛ retraite kan n'olu kun b'a fɛ k'a ɲini ka dɔ fara u si kan a ka dɔn k'a fɔ ko cour constitutionnelle y'o baara min kɛ an bolo Sumare a ko i ka dɔn k'a fɔ ko o ɲɛna ayiwa ko i ka dɔn k'a fɔ foli ni tanu k'olu n'a ta ka cour constitutionnelle ma k'u sɛgɛrɛ ayiwa Basiri filɛ an ye min fɔ i ka dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Togola ale ka sɛbɛn abu dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛlen fɛ indépendant ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni a ye Musa Sayon Kamara a kumara a ko min ye san 2022 mun o bɛna ban bɛ don min na ko bi a tɔ tora panko kelen ani ɲɛ waa abu min ye sɛbɛnnikɛla Musa Sayon Kamara a ko san 2022 baara belebele minnu u kɛra an ka jamana kɔnɔ abu ani baara majɛ bɛ yɔrɔ jumɛn na a mun ye Musa Sayon Kamara a kumara a yira k'a fɔ ko min ye transition mun n'a bɛ sen kan bɛ don min na ko bi a sigira san 2020 abu Safinɛ Jara siga t'a la an bɛ k'an kuncɛ ka na mun ye san 2022 ale labanw na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye baara belebele ko olu kɛra hali n'o y'a sɔrɔ yɛlɛmali minnu n'olu kan ka kɛ politiki o sira kan abu o yɛlɛmali ninnu ko ninnu kɔni a sɛbɛkɔrɔ sumayalen don o de hukumu kɔnɔna la ko mun ye an ka jamana gouvernement u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu k'o kɛ abu Safinɛ Jara ko mun ye laɲini belebele 15 de malidenw ye mun k'o sɛlɛ abu Safinɛ Jara e ko laɲini caman ma kɛ sɔrɔ fɛn ye wa an bɛ don min na ko bi mun ye 17 abu Safinɛ Jara olu baaraw bɛ sen na mun ye Musa Sayon Kamara a y'a yira k'a fɔ ko san mun n'o bɛna ban bɛ don min na ko bi n'o bɛ 2022 ko fɔ abu Safinɛ Jara a kɛra san ye san mun n'a gɛlɛyara jamana in kɔnɔ kosɛbɛ o sabu kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko ni hakili b'a la janvier kalo tile 9 subagatɔ mun bɛ yen n'an ka ma CEDEAO ka taa fara mun ye UEMOA kan abu u ye ɲangili ta ka jamana in ka a sɛgɛrɛ u ye embargo ta ka surutu an ka jamana a kan a ko a donni kama i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye malidenw bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu ka dɛmɛ san n'u ka gouvernement ko o sɛgɛrɛ o kɛra janvier kalo tile 14 o janvier kalo tile 14 e ko a ko tɛna da tariku la wa o sabu kɛ mun y'an ka jamana faama yɛrɛ ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin janvier kalo tile 14 nata ye a ko k'o bɛna kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye malidenw bolo don kɛrɛnkɛrɛnnen na malidenw minnu disi ka gosi k'a fɔ ko mun ye an ka souveraineté a b'u ko o sɔrɔla mun ye Musa Sayon Kamara hali bi a kumara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye san 2022 a b'u ko koba belebele fɛnɛ ko o kɛra an ka président mun kun bɛ n'o de bɛ Elhaji Ibrahima Boubacar Keita ko fɔ n'an ka ma ko IBK a b'u mun ye janvier kalo tile 16 Laji Burama a taari da Burama IBK ale fatura san 2022 kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen mun ye janvier kalo tile 16 a b'o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye san 2022 o kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ ko anw ka premier ministre kɔrɔ dɔ fɛnɛ kun bɛ n'o bɛ Sumaworo Boyi Mayiga n'o ba ale ko fɔ a b'u ale kɔni fatura k'a to ka so bon o kɔnɔ a b'u san 2022 ko a ma diya hali bi mun ye Musa Sayon Kamara a kumara dɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko mun ye san 2022 o kɔnɔ a b'u maa minnu bɛ a ka jan n'u sen ka teli kosɛbɛ kosɛbɛ maa minnu bɛ n'u sɔnni u ka jan kosɛbɛ n'olu ye dugumasira k'o kusaya ni toli ye jamana kɔnɔ o bɛ Usain Bolt maliyɛn ko fɔ n'o bɛ docteur Boubou Cissé a b'u ko san 2022 dangɔrɔba in ko a ye ji ka butɔn na o fana bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye burankɛ n'o bɛ cɛman Iber Kulibali ko fɔ mun ye défense o ministre kɔrɔ dɔ Laji Burama tile la an bɛ don min na ko bi e ko ale yɛrɛ tɛ jamana kɔ kan wa sabu kɛ a fana ye ji ka butɔn na ka taa sɔrɔ a b'o n'o fana bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye belebele dɔ fana bɛ n'o bɛ Mahamadu Jara ni bɛ k'a ma ko Igor a b'o ale ye ministre des finances kɛ an ka jamana kɔnɔ waati tɛmɛnw na kɛrɛnkɛrɛnla mun ye Laji Burama fanga n'o b'i balimakɛ ko fɔ balimakɛ an bɛ don min na ko bi e ko a fana ma ji ka butɔn na wa a b'o fana mana bɔ yen mun ye Laji Burama a denkɛ mun bɛ yen n'o bɛ Karimu Keita ko fɔ Abu Safinɛ Jara Karimu Keita a ye jɔyɔrɔ belebelew kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan kɛrɛnkɛrɛnla jɔyɔrɔ mun bɛ n'an ka ma commission de défense de l'Assemblée nationale o ɲɛmaaya ba tun bɛ Karimu Keita bolo a ko ni maa fɛn fɛn bɛ yen an bɛ don min na ko bi mun ye mandat d'arrêt international a b'u bɛɛ lajɛlen u nɔfɛ mun ye fatirikɛba ye Musa Sayon Kamara a y'a yira k'a fɔ ko min ye san 2022 a b'u ni nana diplomatie o sira fɛ a y'a siga t'a la ko mun ye Faransikaw ka ambassadeur mun n'o tun b'an ka jamana na ni a kun ni da bɛ ɲugu bɔ a bɛ ɲɛɲɛ bɔ o tɛ maa wɛrɛ o ye Joël Meyer a b'u mun ye Joël Meyer mun ye janvier kalo tile 31 tɛmɛnen an y'ale gɛn pewu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a b'u k'o kɛra mun ye san 2022 san 2022 kura ye a b'u i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Faransikaw ka mun ye kumaso mun kun bɛ n'o bɛ RFI ko fɔ ani ka taa fara mun ye France 24 kan a b'u an ye nin bɛɛ lajɛlen k'o datugu jamana kɔnɔ o fana mana bɔ yen san 2022 i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana marabagaw ye hakilinata k'o ta
sa woni je munu gumbanga jamana ngono ne France ka deme na beta ku segere Abu Safina jira o woni je nunu adda ko cilani ga afle ko ci Abu Safina jira no fena boray san 2022 ko na lebe na ka ko mu porte-parole na le ministre o tola Abu Safina jira anya le ke persona no grata ya anga jamana o kono o masoro do da fe ko mu mercenaire binani anu wora nga kisa alebe mu dabe mu go abe nyembo anya le fena ke persona no grata ya anga jamana kono Abu Safina jira sabani ngala ko ako san 2022 o kono ni do nye mani do fena te yina ni do abada mu ye septembre tamne na so shini kenega anga belebele sanno de ko ngala able maiga ko fo Abu atari da do ko fo chamana ka abeni mo kala se na so shini mo nyekoro ma kunta skine ko fo mu no meshele ibina ka ko anga belebele no ko ngala able maiga ko fo ataro o shele mu na so shini o nyekoro septembre ko o kono la Abu Safina jira wiye sabani ngalai alibi akumara ayira ka fokumi anga jamana mara baka wiye bara bele ta ane duru wiye oke wa mu ye bara tan ngulum bla ko obesina ako bara tan duru la niya jemena ka laje anga jamana kelengen la ministre mum be no ka bara nyesnundo anga ayre fondation ma abu aye seven frado ayo buguna tiya ko di ayira ka fo ame domna kom bi ko mali do assise national de la fondation mum ke anga jamana kono no be siga fo ban ko fo mu ye layni ke ma duru ane tan ngulum bla o kera gouvernement ya jetemna kala de ko olayni keme duru ane tan ngulum lala abu biduru ane duru o tara bala Abu Safina jira munye keme ane biduru ane duri ayira ka fo ko munye sana na tawla o bara ko onasigi senga ako o biduru duru mun gouvernement yo o tabala abu ko tan duru ko yiri wakere o la koy o tan duru Abu Safina jira ni ya jemna ka laje munye conseil national de la transition no ko fora adesiente ko fo o kuntala janya ko do farala o mawka o bara ko o kera abu no fina boray munye électeur de la loi électorale no be kalata sele ko fo o bara fina ko o kera abu no fina boray munye jagulu mumbe no ko kalata ko labe anwa jamana ko nanga ma autorité indépendante de gestion des élections eji côté wa abu ibina ka fo ko o bara fina ko o kera abu no fina boray san 2022 ko na la bara bele jumeno kera munye ba police la ka uye oluka militarisation ko o bara ko o sigira senga abu san 2022 ibina ka fo ko onyo antike di jamana jamana munu abu dien buna ko yera ka bela dile mu don kelela marma fe Abu Safina jira sigata la ko obo olubulu no go partenaire do ko fo anyambulo do lumma munye san 2022 o kono abu san 2022 ibina ka fo ko albi baro kera kuyi an wan nege ka buli nege kan no be chemin de fer o ko fo Abu Safina jira o baro ko be sina o fena mana boy société kerengera den sigida société muno bina an sanungo bela dile ninga anyana bo o société ko o sigile no senga Abu Safina jira o fena mana boy akaja munye SNG no ko fora ate munye service national des jeunes auto ko fo ni kura ko o fiela la san 2022 o kono Abu Safina jira munye fonction publique sigata la ko o baro fene kera munye san 2022 o kono la Abu Safina jira munye jamana gouvernement ya ira ka fo ko munye bara belebele ta an wolon flamum be no o baro no o kana temino ye wa o baro la koy Abu Safina jira o baro we rafina ko o damena o baro en ko be talike munye nga jamana constitution kura o ko ngo ko kaski senga aninga munye jamana ko do ira ku ne kiri bon ku gera nyona Abu Safina jira fo kata fara munye me dom na kon bi sana kura tara ka yeshi munye yurugu kelali ma anga jamana o konna la Abu Safina jira ko ni be bara mulu kala anga jamana kono san 2022 una ta be Abu Safina jira kibi na ye ka fo ko munye anga san 2023 muno o bara ko o bina damine abu ko musaka muno o kan nyini ka damine san 2022 la ka tabla san 2026 a musaka ka be ti do milliard banani ana akunwa 20 Abu Safina jira o milliard banani ana akunwa 20 sigata la ko mieux plan d'action gouvernemental o lira ko ni o buguna tiya ko o di sebani ngala ko ako ali no ya soro nga ministre mumbe no be fondation de l'état na akasiba mfra muna ya ashele ali no ya soro fe no ko nimbe amo ofa akono Abu Safina jira ko sigata la me dom na ko bi ibe na ka fo ko mu kalata ko kuma ko ni ko aseba ko chaya le ko odo ako ali no ya soro ko mu ni organe unique Abu Safina jira o sigila senga na be eju o ko fo ga ko mu manje do be koy o sabke mu ni kalata sebon Abu Safina jira olu manje be aka ja fo ta fara mu ni parti politique olu ka élection mu no kan ta ka parti politique segere Abu Safina jira o baro fena ko o be sina aka ja fo ta fara mu carte biométrique électorale ka o baro fena ko manje ko o bo kula Abu Safina jira o fena mana ko mu ko constitutionnel abuna tige abena ka toji o fena ko fo o be sina o fena mana boy aka ja mu ni jamana ra ka taga do ku usigi jamana fanda
naani bɛɛ lajɛlen fɛ Abu Safinɛ Jara ko o fana ye majɛ me don na kon bi Abu Safinɛ Jara o bɛɛ n'a ta i bɛna ye k'a fɔ ko san 2023 baara belebele dɔw kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ kalata o kɔfɛ san 2023 Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko kalataw baaraw k'u bɛ boloda an ka jamana o kɔnɔ 2023 mun ye député kalatigi o bɛ kɛ 2023 Abu Safinɛ Jara mun ye maire sigi o bɛ kɛ wa mun ye 2024 ye a bɛ taa kuncɛ mun ye président sigi kɔni o la kunnafoni bila ni an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la mun ye Musa Sɔrɔ Kamara ale sɛbɛnnikɛla ye Abu i bonya o b'a la ne tɛ waati kɔni a sera a koronna kosɛbɛ a sera an ka kuru yan n'Ala sɔnna awɔ ayiwa an ka bi ta bila Abu Safinɛ Jara an bɛ bi ta an b'a kuru ka da yan nka yan'an ka bɔ mun ye an y'o de fɔ kanubaaw ɲɛna n ko nin bɛna kɛ mun ye 2022 ale kunnafoni labanw ye 2022 nin bɛna kɛ ale kunnafoni labanw ye a b'o de hukumu kɔnɔna la an bɛ a to ɲini kɛ kanubaa ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen fɛ ko sabu kɛ kuma gabakuru don n'i y'a bɔ i da kɔnɔ ka ban o y'a taalen ye a tɛ se ka sigi mun ye ka daminɛ san 2022 janvier fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na anw b'o de fɔ maa si tɛ yen k'i tɛ fili Abu Safinɛ Jara nin san kɔnɔna la Nura FM an filila ka kɔrɔfɔ k'o sɛlɛ nin san 2022 kɔnɔna la Nura FM Abu Safinɛ Jara maanifin tɛ se ka a bɛɛ lajɛlen o dɔn waati dɔw la i bɛ kɔrɔfɔ dɔw k'a sɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ mun ye a bɛ don dɔw gasi la wa a bɛ taa dɔw yɛlɛ sira fɛ Abu Safinɛ Jara nin bɛɛ lajɛlen baara in na gɛlɛya ye o de hukumu kɔnɔna la an bɛ a kɛ tunikɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n'u y'a dɔn ko baara in na an mana fili yɔrɔ o yɔrɔ Abu Safinɛ Jara dayɛlɛlen n'u ye u ka an bilasira o sabu an tɛ se k'a bɛɛ dɔn dɛ an y'o de fɔ mun ye kunnafoni di sɛbɛn minnu n'olu bɛ bɔ anw bɛ to o de ta mun ye dugu kɔnɔ ka na an sigi ka a bamayɛlɛma bamanankan na Abu Safinɛ Jara waati dɔw la an fana bɛ to k'an hakilinata k'o bɛnnɛgɛma k'o sɛlɛ Abu Safinɛ Jara ani gasi tɛ taa ɲɔgɔn fɛ o de hukumu kɔnɔna la an bɛ a kɛ tunikɛ bɛɛ lajɛlen fɛ san 2022 kɔni kɔnɔna la an donna maa ma gasi la Abu Safinɛ Jara Nura FM ɲɛmaa so yɛrɛ tɔgɔ la an bɛ a kɛ tunikɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ala ka san kura 2023 Abu Safinɛ Jara ala k'a kɛ hɛrɛ san ye ala k'a kɛ ka degun k'o wuli ka bɔ an ka jamana kan gɛlɛya mun n'a bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ don min na ko bi san 2023 ka kɛ san ye san mun n'a bɛna gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen k'a furan ka bɔ anw da la o sabu kɛ mun ye masa Alahu Taala Abu Safinɛ Jara a tɛ foyi kɛ gansan n'a ye ko o ko kɛ a y'a kɛ ka da kun dɔ de kama n'anw bɛ masa Alahu Taala de k'a wele 2023 a ka kɛ malidenw ka san ye i tɛ kuma kuncɛ kuma ye k'o sɛlɛ waati min sera a fanba fɔra k'a to k'a fɔ ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan baara fɛn o fɛn n'i bɛ a la kɛra cogo cogo don dɔ la i bɛ don mɔgɔw gasi la siga t'a la maa i k'a dɔn k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na o kelen de don i bɛ dugawu de kɛ san 2023 ala ka kɛ hɛrɛ san ye san 2023 wa ala ka kɛ san ye maa siba min n'a bɛ jamana in kɔnɔ ala ka jamana in ala k'a kisi maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u ma faamuyali sɔrɔ an b'a ɲini masa in fɛ ala ka hakilina ɲuman di u ma walasa jamana in an bɛ jɛ k'a la baara cogo min na i tɛ n'ala sɔnna an bɛ bɔ ka nin yɔrɔ in na yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen walimadɔn Mamadu Adama Mayiga kumaso kun kalifalen don a bolo min ye Ami Marufu an bɛ foli lase ma Jibiri Jabati Yakuba Gindo Isu Sugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fo nɛgɛ kɛrɛfɛ o kalifalen bɛ Gawusu Keyita Jata Mani Masa nɛgɛ kɛrɛfɛ kuma ale bolo Facebook sa o tun bɛ Mamu Kamara Modi a n'a ka baranɛ kalanden n'o de bɛ Gafure Awa fani ko fɔ Facebook o kuma ale bolo nin waati in na an b'a fɔ a ɲɛna ko a fani kuma bara mun ye maa fila kun don Abu Safinɛ Jara Bubakar Tarawele Bete wa salam a kan mɛn